Oui, ouais. Mhm. Alhamdulillah rabbil alamina. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamina. Man sinsini masa in tɔgɔ ye Ala min ye bi don fara an si kan ka Ala in wele ka Ala in k'an seere ani k'a kɛ an jatigi ye ani k'a kɛ an jigi ye ka an sɛmɛ ni ale tɔgɔ ye an ka diya k'an sigi n'ale tɔgɔ ye Ala min t'a ka jɔn janfa a seko ni a damayira la masa min y'a fɔ a kanu hokumu kɔnɔ ale t'i bila burujali la ka ɲɛsin a fadenw ma wa fana ale fana t'i sina kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a sɔrɔ hali n'o y'i ɲɛ tinɛ k'ale Ala yɛrɛ ka masaya ye o de y'a to anw ko diɲɛ laban fanga ɲininaw ani a ka diya a kalafilikɛlaw an'a politikimaw politiki fɔlɔfɔlɔ bɔra Alahu Taala yɔrɔ la u bɛ bɛɛ jɛ fanga min fɔ ko démocratie ni diɲɛ kɔnɔ démocratie fanga bɛ yen o ye Alahu Taala ka fanga ye bari sabu a ye bɛɛ to i suguya la Alahu Taala min bɛ bɛn a ma min yɛrɛ man d'a ye fiyewu fiyewu a ye nin kɛbagaw bɛɛ to dugukolo kɔ kan yan ka sɔrɔ a bɛ se k'u ta tiɲɛ ɲɛ tuguni yɛlɛ kɔnɔna na maa min ko Ala ko ye tiɲɛ ye o bɛ k'i ta kɛ nin dugukolo kelen kan yan maa min ko Ala yɛrɛ tɛ yen maa min ko Ala ko tɛ tiɲɛ ye n'a yɛrɛ balo tɛ dɔwɛrɛ ye Ala yɛrɛ tɛnɛma kow kɔ o fana bɛ k'i dahirimɛ sɔrɔ yan wa a bɛ ka nafolo di a dɔw ma minnu yɛrɛ ka bon ka tɛmɛ hali ale yɛrɛ Ala ko sumanaw olu yɛrɛ ta kan u ka kɔnɔnafili yɛrɛ tɛ Ala ko sumanaw ta bɔ u jɔrɔnanko tɛ Ala ko sumanaw ta bɔ wa fana u haminanko tɛ olu ta bɔ masa de bɛ nin kɛ ka juguman ladiya maa min t'ale fɛ fiyewu fiyewu a tɛ ɲuman suma n'a ye a tɛ ɲuman yɛrɛ miiri ni ale yɛrɛ Ala ye wa fana hakaja a tɛ ɲuman bɔ a da walima a tɛ ɲuman misaliya n'a ye i ma farawunaw ye wa i ma masaw ye yan minnu n'a sɔrɔ olu bilala Ala la a y'u ladiya k'u bonya k'u daraja bonya ani k'u sanga yanga diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye u ye ka sijanbaw di u ma ka kɛnɛyaw di u ma ani ka tila tuguni ka tila k'u ladiya diɲɛ dugukolo sanfɛ yan Ala ko ten ko n'i bilara ale yɛrɛ Ala yɛrɛ la ko o tɛ ale b'i muɲu hakaja ka don kɔnɔ don min bɛna siri kɔlikɔli ka t'i di ale ma ale Ala tɛ perese a ta sarali la nka ko faamaw hakaja ani dɔnnibaw ani nafolotigiw k'aw jija fɛnnin kelen bɛ Ala k'o de b'ale tɔɔrɔ diɲɛ dugukolo sanfɛ ale bɛ se k'o de bɔ i la yan ale t'o bila ka lahara kɔnɔ o ye jumɛn ye ale ka danfɛnw nimafɛnw hadamaden minnu hakaja n'a ye olu da k'i k'i jija i k'olu bonya i k'u karama kana t'u ka hakɛ ka taa i fɛ ɲɛ n ta to Ala ma hakaja ɲɛ n ta to Ala ma walima fo Ala ka ne ka nin juru in sara n'a y'a sɔrɔ Ala ko ye tiɲɛ ye yarabi ne ye n ta bila o Ala ma nin dakuru damadɔ tɛ kɛɲɛ foyi la masaw ka kan k'u hakili to nin na dɔnnitigiw setigiw nafolotigiw ko don ko n'u m'u kɔlɔsi nin kumakan damadɔ la nin de bɛ kuluba bin hakɛ nin de bɛ jiba wuli ka bɔ yen hakɛ nin de bɛ masaya o masaya nin de b'a bɔ k'a bin farawuna ko Ala tɛ yen Ala ma kuma a fɛ ko Ala ko tɛ tiɲɛ Ala ma kuma a fɛ ko ale yɛrɛ Ala de ye k'ale yɛrɛ farawuna de ye Ala ye san 40 de donna kumaw cɛ nka Alahu Taala muɲuna k'a kɔnɔ nka don min a bɛ dugu min na Baninzire la a bilala Baninzirelakaw la muso min m'a jigin a bɛ t'o den minɛ o la tile kelen kɔnɔ a bɛ se ka den 1000 da k'u kantigɛ muso minnu furulen don a bɛ t'u minɛ ka lako kɛ u la walima ka jɛnɛya kɛ u la f'u furucɛw ɲɛ walen ɲɛna waati min a ka masaya sera nin ma Ala ko a ye cɛ in ta tiɲɛ o don tile ma bi masa ka n k'a fɔ farawuna ka masaya binna o tuma setigiw a y'aw janto aw jɔɲɔgɔnw na aw na mɛn aw ka tile fila setigiya in na masakɛw aw ka tile fila masaya in a y'aw janto fantanfalaw la dɔnnitigiw a ye to fantanw ka kunkanko o sira kan k'o ɲɛfɔ faamaw ye ni tulo kunnadi min y'a mɛn o ni hakɛ bɛ Alahu Taala yɔrɔ la ni min m'a mɛn a y'o to n'a kunkanko ye nka aw ta ye a fɔcogo ɲuman ye Ala k'an n'aw sara a fɔcogo ɲuman ani a kɛcogo ɲuman na anw fana bɛ miniti 2 min ta an ka 30 in kɔnɔ don o don ka Alahu Taala ko suma a kɔnɔ o ye nin miniti 2 ye o tuma Ala ka tulo ɲuman di aw ni anw bɛɛ lajɛlen ma Ala ka faamuya cogo ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka bi tile juma Ala ka hɛrɛ k'an ye aw bisimila sɛbɛnnikɛlaw ye caman sɛbɛn bi n sigi kun y'o ye ko n k'o lase aw ma a ka ca sɛbɛnnikɛlaw ko an balimaw hakaja min bɛ tali kɛ kɔɔri la a bayɛlɛmali soba a yirala k'a fɔ o bɛna jɔ an ka jamana kɔnɔna na an da kana kɛ kɔɔri ye a sɛnɛni dɔrɔn ye ka bɔ n'a ye ka taa nafa yɛrɛkɛ diɲɛ jamanaw kɔnɔ an ka hakaja jagoko minisiri a taara ni nin sɛbɛn ye conseil des ministres tɛmɛnen na wa fana kalamani turula a kan ko
an tɛna kɛ bayɛlɛmali kɛyɔrɔ soba fana ye wa hakaja sɛnɛ kɔfɛ sɛbɛnnikɛla dɔw olu ye dɔ sɛbɛ a la Russie an'an ka jamana balimaya ni teriya ani hakaja bolo don bolo o kɔfɛ Russie jamana y'i bolo fila fa k'a to tɔni 100 caman k'o da an ka jamana ma da la dumunifɛnw na maliden caman kun sigin bɛ k'i kunda kogo la ka min kɔnɔ k'a sera a saw Russie bɛna an dɛmɛ a bɛna an dɛmɛ wa k'a sera saw sɛbɛnnikɛla dɔw olu ye dɔ sɛbɛ a la min bɛ tali kɛ kiiri ni sariya minisiri la a ye kangarida kɛ maa min m'a minɛ kokolo dɔw la halisa kɔsa laban in kɔnɔ e n'a kɛ ka tɔw ladi o ye jumɛn ye karatu ko an balimaw fɔ ka taa se an balimaw juguya ka se ka kanubanciya ka hadamadenw ɲɛ yira ɲɔgɔn na réseaux sociaux ka diɲɛ kunnafoni tɛmɛsira laban kan ani a ɲɔgɔnnaw Mahamadu Kasonge ko ni minɛna a la fɛn na da e kan e n'a kɛ ka tɔw ladi sɛbɛnnikɛla dɔw olu ye dɔ sɛbɛ a la ni ala kumabaw ye n'aw sɔnna ka to aw sigiyɔrɔ la ani ka to ɲɛmadalen caman yɛrɛ bɛ n bolo bi n b'o fara ninnu kan aw bisimila an balimaw an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ani k'aw barika da aw ma kɛ fan o fan aw bisimila aw ka kunnafoni bilo sanfɛla la an balimaw hakaja yen laseli kɛrɛnkɛrɛnnen y'a fɔ min bɔra hakaja an ka minisiriso yɔrɔ la min ɲɛsin bɛ an ka kiriko ani sariya ko ma a ko a b'a da maliden cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔba bɛɛ lajɛlen tulo kan an balimaw Mahamadu Kasonge ko don kiiri ni sariya minisiri bi a ko kɔlɔsili dɔw bɛ ka kɛ min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin an ka danbe ko kɔrɔw ani an ka mara a burujali ani a sigili a sen sabara kɔnɔna na n'a y'a sɔrɔ an balimaw o jateminɛw bɛ ala ka kɛ cogo min n'o ye tiɲɛ ye an ka jɛ ka a walaka ɲɔgɔn fɛ réseaux sociaux diɲɛ kunnafoni tɛmɛsira laban sanfɛ kɔsa laban in kɔnɔ maa caman kɔni b'a la k'a jateminɛ dɔw kɔni ka baara tɛ dɔwɛrɛ WhatsApp TikTok an balimaw fo ka taa se ani a bolofara yɔrɔw sanfɛ min bɛ tali kɛ cɛw ni musow la ka se ka kanubanciya sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ k'u jaw u kumakanw ka to ka olu ta k'u sama ɲɔgɔn ma ani k'u kerun ɲɔgɔn ma o dɔrɔn tɛ an balimaw u bɛ kanubanciya ani ka taa se juguya walew ma ɲɔgɔn sɔrɔw woni dɔw kɔnɔ ani dogoyɔrɔnin dɔw la minnu n'a tɛ an ka jamana danbe kofɔ a t'an ka jamana ɲɛda hakaja an ka hɔrɔnya ani an ka maracogo ɲuman min diɲɛ kɔnɔ an ye mɛn ni o ye ani tulunin kelen min bɛ an kun n'o ye bonya ni karama ye diɲɛ bɛɛ kɔnɔ n'an m'an kɔlɔsi kiiri ni sariya minisiri ko an balimaw an ka mara ani an ka maradenw n'o y'an denw an balimaw hakaja an ka bogotigininw n'an ka cɛmisɛnw ye n'an m'an cogo dɔn an balimaw fɛn yɛrɛ bɛna wele an na min t'an tɔgɔ kɔrɔ ye o de kama o de y'a tɔ an balimaw hakaja a ye sariyatigiw wele polisiw gendarmew an balimaw hakaja mali kuru kara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kiiritigɛlaw ka kɛ o seere ye ni kɔlɔsili kɛra ka jateminɛ kɛ ka dodolimadenw kɛ ka seereyaw ani kɔlɔsiliw bɛɛ ka danganiya sɔrɔ k'a fɔ tigitigi nin ko in b'a la ka kɛ fan o fan fɛ a kɛra so dogolen min kɔnɔ walima a waleyaw bɛ ka farati hakaja ka kɛ yɔrɔ min na maa min n'a sɔrɔ o bɛ k'a ko kɛ maa min bɛ k'u dɛmɛ maa min yɛrɛ mɛnna k'u don k'u sutura ko in baara kɔnɔna na dogo ni bange la an balimaw janya ni surunya la mɔgɔ ma ka dɛmɛ sera u ma nin baara kɔnɔ polisiw gendarmew ka bolo da kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ka ŋami k'u lase kiiritigɛ bonda min ka surun o yɔrɔ kofɔlen la o de y'a to a ye kiiritigɛlaw fana bɛɛ lajɛlen wele ka kɛ seere o tuma na an balimaw code pénal n'o bɛ tali kɛ an ka jamana sariya sunba la a gulonna o la k'u ka baara kɛ ni o ye kiiritigɛlaw o tuma nin n'a ɲɔgɔnna fɛn o fɛn n'a sera u ma u sigiyɔrɔ la o tuma u k'u kiiri ka d'a kan an balimaw bɛ k'an ka jamana ɲɛda la tiɲɛ an ka hɔrɔnya n'an ka danbe n'an ka mara kɛcogo ɲuman min n'an dɔn bɛ ni o ye diɲɛ kɔnɔ u bɛ ka dansigi o la o tuma sariya ka da u kun san 12 kaso fo san 13 subahanallahi an balimaw ala kana se maa si ma o tuma bɛɛ k'i janto yɔrɔ la Mahamadu Kasonge ka ɲɛfɔ la san 12 fo san 13 o kaso bɛ da maa kun fɛn o fɛn na o tɛ fɛn denni ye nka an balimaw hakaja ko kangarida ka fisa wuli ka bɔ n fa tɔ ma sen kan ye o tuma nin ye kangarida kan ye min n'a sɔrɔ Mahamadu Kasonge ko kiiri ni sariya minisiri a b'a lase maliden bɛɛ ma maratigi bɛɛ ma maakɔrɔbaw
musokɔrɔbaw ni cɛkɔrɔbaw anw minnu ye denbayatigiw ye anw minnu ye kabilatigiw ye dɔgɔmusow ni dɔgɔkɛ b'an minnu bolo denw b'an bolo mɔdenw o tuma ko bɛɛ lajɛlen k'a lase i ka maramaa ma o de bɛ kɛ sababu ye sigi kɛcogo ɲuman hakaja ka se ka yiriwa don o la o tuma na a ko a dan b'a la n'Ala sɔnna ma nin laseli bɛɛ lajɛlen na faamuyali ko ɲuman k'u sɔrɔ nin na yaasa jamana a bɛ se ka basigi cogo min na kunnafoni Suwadu Bamako Bamako wulada ni anw y'a sama ka bɔ ale kɔnɔ bi sɔgɔmada in na aw bonya b'a la. Ata bamananw ko ten ko tukɔrɔ bokɛla ale bi fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ k'a bi t'i sigi k'a bi yɛrɛ tunu dimɔgɔba la dimɔgɔba bi yɛlɛ a la o barisabu a bɛ taa sɔrɔ dimɔgɔ in sigilen b'a ɲɛ ye kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ ne bolokɔrɔ min n'a tɔgɔ ko les échos wele Mali anw ye pankurun kura kɔrɔlen tɛ dɛ anw y'o sɔrɔ ten ŋami ka sababuya kɛ transition a ka wuli ka jɔ ye n y'a fɔ an balimaw cɛbilen wurujo n'aw b'a dɔn o la wurujo kɔni tɛ jinɛ ye o nka siyɔrɔ ni anw cɛ fimaw caman siyɔrɔ tɛ kelen ye barisabu ta jɛma tasuma hakaja fɛn jɛma kɔni bɛ bɔ a siyɔrɔ la barisabu ala yɛrɛ dalen o yɛrɛ ye fɛn jɛma ye sɛbɛnnikɛla ka ɲɛfɔ la transition a ka kuma dɔw fɔlen a fɔ don n'i k'i b'a faamuya an balimaw hakili ka surunya ani hakili yɛrɛ ka danyɔrɔ kama caman bɛ olu t'u don yɔrɔ sɔrɔ a la nka ko caman bɛ e ko a tɛ ka waliya wa minisiri min ɲɛsin bɛ an balimaw hakaja an ka nafolo ko kunna Aluseni Sanu Bɔbɔkɛ ale taara nin pankurun belebeleba in hakaja ka se ka a kunbɛn o dɔrɔn tɛ jamana masayaso la kulubako don hakaja olu ka secrétaire général o kɛra seereya ye nin pankurun belebeleba in na o dɔrɔn tɛ taa ni ka segin hakaja bolifɛnw olu ka baaraw bɛɛ lajɛlen ka yiriwa kuluba masayaso kɔnɔ o fana maa kɛrɛnkɛrɛnnen o kun bɛ a kɛnɛ kan ka kɛ seere jamanakuntigi Général d'armée Assimi Goïta miyenga cɛ Mali faama fɔlɔ ninnu de kɛra ɲɛ ni a kumadaw ye olu ka t'u ɲɛ da pankurun in kan aw ka pankurun in lajɛ dɛ ni maa min donna a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ka ɲɛfɔ la kizini an balimaw o kɔni ye anw kɔni kɔngɔtɔw balo yɔrɔ ye o kumana an balimaw hakaja dumuni labɛn yɔrɔ ɲumanba n'i donna a kɔnɔ an balimaw i bɛ o sɔrɔ a kɔnɔ filanan an balimaw maa bisimila yɔrɔ min yɛrɛ n'o cɛ ka ɲi fauteuil ɲumanbaw magamanbaw ani n'i y'i sigi a kan ko e yɛrɛ tɛna ɲinɛ sa de ye n'i ma farati i bi suna pewu f'i ka se i jigiyɔrɔ la o tuma u ka n'u bolo da i kan k'i kɔri o tuma k'i seri i jigiyɔrɔ la o dɔrɔn tɛ n'i donna kabini yɛrɛ kɔnɔ minnu n'a sɔrɔ an balimaw olu yɛrɛ bɛ pankurun in hakaja k'a boli subahanallahi n'i donna yen n'i ma kɛ ko in yɛrɛ dɔnbaaba ye ko suna tɛn'i bali pankurun yɛrɛ bolili la wa yɔrɔ in cɛ ka ɲi de wa anw filɛbaa juguw m'a don ye ko an tɛ bɔ ka bin an bɛ talofɛn dɔ la an balimaw fɛn cɛ ɲumanw fɛn minnu n'a sɔrɔ olu bɛ kɛ sababu ye k'a lawuli an balimaw a minɛ dɔw cɛ ka ɲi f'i bɛ ɲinɛ yɛrɛ k'a fɔ k'e bɛ sani dugumana cɛ an balimaw hakaja a cɛ ɲɛfɛ n'i ye nin fɛn ninnu ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ masayaso ka ciden secrétaire général ka ɲɛfɔ la an balimaw hakaja a minɛna ka bɔ barisabu jamana faama hakaja a n'a nagakɔrɔma dɔw bɛ bi sendeliya kama ani baara dɔw nasira kama anw tɛ se ka jɔ tuguni k'an bɛ pankurun kɔnɔ a ka kan k'an yɛrɛ pankurun sɔrɔ an yɛrɛ tɔgɔ la o k'a sababuya kɛ n ye maaba ye o fana ka kan ka dɔn maaba minɛ cogo la o de y'a tɔ nin pankurun in maaba dɔw bɛ jamana kɔnɔ olu ka taama kama olu ka yɔrɔ jan boli kama an balimaw hakaja nin kɔni hakaja ko a ɲini kunbɛn o de y'a tɔ min bɛ tali kɛ taa ni ka segin ko o ɲɛmaaya min hakaja o kalifa bɛ maa min na présidence kɔnɔ masayaso kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ nin ko in kɔni a bɛ kɛ wasaba ye barisabu jamanaden kunsigi bɛ ka min kɔnɔ hakaja an tɔgɔla pankuru an balimaw hakaja ko hakaja nin ye o sɔrɔlen min bɛ tali kɛ kilomɛtiri 10,1 a pannen sanfɛ a b'o de don ani dugumakolo cɛ subahanallahi o ye janya den da ye o dɔrɔn tɛ min bɛ tali kɛ an balimaw heure 14 a bɛ se k'o de kɛ sanfɛ yanga la a b'a la ka boli an balimaw fiɲɛ ni ɲɔgɔn cɛ kabanɔgɔ hakaja ani kabaden ni ɲɔgɔn cɛ an balimaw a b'a la ka boli ka sɔrɔ a m'i sen ci dugumana kan o bɛ tali kɛ a fanga ani barika ani seko min bɛ a la an balimaw o ɲɔgɔnna man ca pankurun cɛ la o b'a yira k'a fɔ yanni Irisi jamana cɛ la ani yanni fo Sini jamana ka subahanallahi an balimaw n'i ye nin pankurun bila taali la o sira kan a bɛ jɔli min kɛ sira la o bɛ kɛ siɲɛ kelen dɔrɔn de wa o siɲɛ kelen yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye koyi fiɲɛ tɛ kɛ a pinɛna
a moteur ti lajɛ wa fana a galaka da o ti dayɛlɛ min bɛ tali kɛ a kapo la nka min bɛ k'a la dɔrɔn o de ye kérosène ye essence min bɛ k'a la a bɛ jateminɛ dɔrɔn an ka dɔ fara o kan bari sabu ale fana ye fɛn ye essence min b'an kun an k'an débrouiller n'an sera station dɔ la an ka dɔɔni fara a kan walima n'an sera butelinin tigi dɔ ma an ka dɔ fara a kan o fɛn tɛ o tuma an balimaw a bɛ se k'o n'a ɲɔgɔnna kelen dɔrɔn de kɛ sira n'a bɔr'o la an balimaw pinɛ ko tɛ moteur ko tɛ wa fana k'a fɔ ko filijuru ko dɔ bɛna aw jɔ sira la f'an ka électricien wele o kuma tɛ an balimaw nin n'a damandankulu n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ jamana ka barika ko fɔ a b'an ka sanayɛlɛ ko fɔ a bɛ mali ka barikatigiya ko fɔ subahanallahi an balimaw n'i y'a ta k'a lajɛ minisiri sɔrɔ minisiri kɔni ko ale ta ye nisɔndiya ye barisabu nafolo in bɔra faso yɛrɛ wagande de kɔnɔ trésor an ka ja ka taa se an ka faso wagandebaw ma ko a bɛɛ lajɛlen samana ka bɔ o de dufa kɔnɔ miliyari 15 miliyɔn 600 o dan bɛ a ka subahanallahi mali de ye nin bɛɛ lajɛlen bɔ a dufa kɔnɔ maa ka dɔrɔmɛ kelen ka haramuya min y'an dɛmɛ dogo la ani bange la jamana faamaw ko bonya bɛ segin bonyatigiw ma barisabu an balima ni maa min ni i ye fɛnba fofo n'o ye ni i ka kaba o la fɛn min kɛra sababu ye k'a fofo i bɛ kaba o de la o ti dɔwɛrɛ ye olu minnu ye nin baara kɛ malidenw kana ɲaga olu la dɛ u ɲɛ kana ɲaga olu la u ɲɛ ka ɲaga u yɛrɛ la barisabu malidenw ye danaya min ta k'a da olu faamaw kan a bɛ bɔ o la an balimaw danaya ti fila ye koyi n darila kelen de don wa fana ko malidenw y'o yira olu la wa a ka kan bi malidenw haminanko ye minnu ye a jɔrɔnanko ye fɛn minnu ye minnu b'an suma an ɲɔgɔnnaw ma walima k'an tɛmɛ o la minisiri ka ɲɛfɔla o fana ye olu fana sunɔgɔliko ye wa o de bɛ sunɔgɔ tigɛ ka bɔ olu ɲɛna dugu tila fɛ n'u bɛ ɲɔgɔn wele an b'a kɛ cogo di o tuma ni malidenw dar'u ka danaya la u ka da la fana k'a fɔ olu bɛ o danaya kelen latimɛ wa jinadame Asimi Goyita miyenga cɛ mali faama fɔlɔ o de y'a haminanko ye bi a kɛn bɛ k'o sira don olu kelen kelen minisiri bɛɛ lajɛlen kɔrɔ kunnafoni les échos wele a sɛbɛnbaa kun ye ale de ye bi sɔgɔmada in na Soir de Bamako ni Nouvelle Horizon ka fara o kan aw bonya b'a la. An balimaw a bɛna ta bamananw ko ten ko n'i ye kulu sanfɛ jiri ɲininka ko yiri jumɛn ka jan ni dugu jiri bɛɛ lajɛlen ye hakilintanya kama a b'a fɔ ko ale ka sɔrɔ nkalon don dɛ a jɔyɔrɔ de ka ɲi kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ ne bolokɔrɔ Soir de Bamako ale tun ye min sɛbɛnbaa ye a ko an balimaw minisiri min bɛ an ka jagoko kunna an balimaw a taara ni sɛbɛnfuraba ye conseil des ministres tɛmɛnen na ko min bɛ tali kɛ sɛnɛkɛlaw la nin tɛ tɛgɛrɛ fɔ ko bɔ wa an balimaw kɔɔri sɛnɛbaw jango sanu jɛma n'a bɛ dɔn ni o ye mali kɔni dɔn bɛ o masaya la a bɛ san caman bɔ bila ko tɛ nka n'a ta o ta san caman anw bɛ tɔni bayirikaw de sɔrɔ nin koɲɛ na min bɛ tali kɛ anw ka sɛnɛkɛlaw la u ni foli ka kan jango kɔɔri sɛnɛbaw an balimaw su ni tile u bɛ u ɲɛna kɔɔri sɛnɛbaw jamana ferekete yɛlɛmabaw don hakaja u bɛ fɔ k'u tanu k'u barikada u bɛ nin tɔni lahawta ninnu sɔrɔ jamana fana kɛlen kɔfɛ ni k'a sɔrɔ an balimaw anw b'a don mobilibaw de kɔnɔ ka taa n'a ye an kɛrɛfɛ jamanaw la olu fana b'a don avion baw kɔnɔ ka diɲɛ jamanabaw ka olu sɛgɛrɛ n'a ye setigi jamanabaw mun na an balimaw a bɛna ta n y'a fɔ yanni k'i bolokɔni den kelen si maa la n'o y'o kɛ fɛn ye i t'a bɛɛ lajɛlen si i yɛrɛ la sa yɛlɛma i yɛrɛ ka kɛ fɛn ye wa anw ka nin wɔriw f'an k'a ta k'a lajɛ diɲɛ setigi jamanaw olu ka hɛrɛ n'u ka tɔgɔ bɛ sɔrɔ nin de la koyi fini ɲumanba dilanw an balimaw sakiw banfilaw ani a ɲɔgɔnna yɛrɛw diɲɛ hakaja n'i y'a don ka bɔ jamanajɛrɛ o jamanajɛrɛ kɛnɛ kan hali jugulama n'a tɔ munumunu k'i tatɔ lajɛ nin n'a damandankulu yɛlɛma anw yɛrɛw tɛ se k'a lajɛ ka dɔɔni yɛlɛma an yɛrɛw ye yan sa wa nin ye minisiri ka ɲɛfɔli ye wa a taara n'a ye kɛnɛ min kan kɛnɛ lankolon tɛ dɛ barisabu kɛnɛ sangalenba kini minisiriw bɛ laadala ɲɔgɔnnajɛrɛ min kɛ a taara n'a ye o kɛnɛ kan k'a da tabali ka ten ŋami minisiri fɛn o fɛn ni sɛbɛnfura in tɛmɛna o ɲɛkɔrɔ o ko tiɲɛna minisiri jago minisiri filɛ ka kala turu kuma min kan nin ye tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la jamana ni nin ka kan jamana faama waati min sɛbɛnfura in sera a kɛrɛfɛ a y'i bolo da ka ten ŋami a ko a ye nin ko in ta ba la o bɛna kɛ sababu ye an balimaw an bɛna bayɛlɛmali kɛyɔrɔba dɔ sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna na min bɛna kɛ sababu ye kɔɔri tali ka taa diɲɛ jamana yɛrɛw kɔnɔ o bɛna dabila an balimaw kɔɔri bɛna bayɛlɛma an yɛrɛw ka jamana kɔnɔna na subahanallahi a fɔ tare ni a ka ja a mangaba a n'a sɔrɔ ye jumɛn ye fɔlɔ anw sifinnaka minnu bɛ yen an balimaw hakaja a bɛna kɛ sababu ye anw ka masaya ka se k'o jidi mun na sɔrɔ a bɛna o jidi anw ka taa ni ka segin o kɔnɔna na o dɔrɔn tɛ anw minnu ye kalanbaw kɛ
k'a fɔ hakaja sɛnɛ kalan bayɛlɛmali kalan a bɛna kɛ sababu ye ka se ka dondaba hakaja k'o di anw ma o dɔrɔn tɛ usine ko nasira fɛ dɔnniya bɛ minnu na a bɛna olu ka dɔnniya walankata hakaja ka se k'o jidi jamana yɛrɛ fana bololankolon tɛ o barisa min bɛ tali kɛ sɔrɔ nasira fɛ impôt ani taxe minnu bɛna sɔrɔ an balima olu bɛɛ lajɛlen bɛna segin jamana ma a bɛ kɛ sababu ye denmisɛnnin ka caman sigi bɛ tewuli la kɔsa laban in kɔnɔ an balima walima n b'a kɛ cogo di k'i bolo fila da i sen kan e ko nin caman tɛna wele hakaja k'u wele k'u bila hakaja nin koɲɛ in na wa a tako fɔlɔ ni maa min y'a ta k'a lajɛ a bɛ se fɔ maa caman ma minnu ka kan ka don ko in na hakaja minisiri y'i da don nin kelen-kelen bɛɛ lajɛlen la o de y'a to jamana faama ko nin ko in ni bila ka suma tɛ kan hakaja a ka ta teliya la hakaja ka se ka hakaja ka nin ko in don da fɛ fɛn min bɛ hadamaden senna teliya n'o y'i dala teliya maa man kan k'i ɲininka ko k'u jumɛnna o kɛra jamana faama ko nin ko in a bɛ an dala teliya cogo min an ka kan k'an senna teliya hakaja kɔɔri bayɛlɛmalikɛyɔrɔ a ka se ka sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ kunnafoni suwa de bamakɔ bamakɔ wuladani ale de y'a kuma fɔbaa ye sɔgɔmada in na aw bonya b'a la. An balimaw a bɛna ta bamananw ko ten ko ni maa min ye tu kɔrɔ bokɛla ye ka to k'i bolo ŋɔni cɛ dugu ma a bolo de sura bo la koyi n'o tɛ bokɛ kɔni ma se turabu da la o kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ n bolokɔrɔ nato ye suwa dɔ bamakɔ kun ye min sɛbɛn b'a ye halisa nato ye a y'a jira k'a fɔ wa irisi jamana maaw kun sigin bɛ ka min kɔnɔ caman kun bɛ kɛ boli k'i kun da kogo la ka kibaruya min natɔ kɔnɔ a sera sa o dugutigi kuma min kun bɛ dugutigi bulo kan a y'a bɔ dugutigi furumuso ye f'i k'i pan ka kogo minɛ o kuma cidenw natɔ lase f'i k'olu natɔ lajɛ fo ka kogo bolo kari ka bin n'i ye k'i kɔdi kari wa an balimaw dugutigi hakaja a buramuso kɛra sibantɔ ye nɔ tɛ o kun b'a sɔrɔ f'a si bo kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ka ɲɛfɔ la a ko irisi jamana maaw kɔni mɛnna ka nin kuma in kɔnɔ dɔw ko irisi jamana n'an ka dɛmɛbaa ko in nin kuma in kɔni hakaja ko a kuma in kɛra bɔlɔnfɛ kuma ye san jumɛn waati jumɛn a bɛna na bi ye kuma in bila ka fɔ wa irisi ko a bɛna an dɛmɛ kabi kɛlɛ in a giye waati fo ka na bila sisan na kuma in yɛrɛ hakaja kuma fu do koyi a kana kuma fɔ an ye bilen an balimaw ni don min dugu ma jɛ ni don min tile ma bɔ o dugu jɛ man di ko in kɔni a sera tɔni 770 subahanallahi an balimaw irisi jamana n'a dasi an ka jamana tɛgɛ kɔnɔ wa a y'i gulo diɲɛ seleke naani tɔnbaw la o sariyatigi jamanaw an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kulu min kɔnɔ Nations Unies an balimaw olu ka bolofara min bɛ yen hakaja nka a ye kangari da u ye a ka di PAM ma PAM min n'a sɔrɔ ale ye diɲɛ seleke naani tɔnba ye min bɛ dɛmɛ ni dɛmɛ kɛ an balimaw hakaja dun ka fa nasira fɛ ale de bɛ kɔngɔtɔw yɔrɔ dɔn maa minnu bɛ yen n'a sɔrɔ an balimaw hakaja ko dun ka fa hakaja u mago bɛ a la a cɛlakaw a denmisɛnnakaw n'a musolakaw ale de bɛ u yɔrɔ dɔn an balimaw ni maa min ye so dugulen yɔrɔ dɔn so yan kɔnɔ yɔrɔ dɔ ka tɛmɛ ɲinɛni bolibolitɔ kan an balimaw hakaja na kɛ fɛn yɛrɛ ye o de y'a tɔ min bɛ tali kɛ dun ka fa ko ɲɛna ni maa min y'a kalifa PAM na i y'a kalifa a dɔnbaa lajɛrɛ la a y'a da PAM tɛgɛ kɔnɔ ka tila ka kangari da k'a ye PAM ko in kɔni filɛ nin ye tɔni 770 a bɛɛ lajɛlen da la dumunifɛnw ye a misɛnman n'a kumaba an y'a ta danaya la k'a d'i ma Nations Unies ka jɛkulu ka kɛ a dɔdɔdɔbaa ye anw kɔni ye fɛn in di ala kama a kira kama jɛɲɔgɔnya min n'a sɔrɔ a b'an ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ aw ka kɛ sababu ye dɛsɛnta minnu bɛ yen senda minnu bɛ yen kɔngɔtɔ minnu bɛ yen maa minnu bɛ yen k'u mago bɛ dun ka fa la a k'a lase u ma politiki ko kana don a la dɛ an ka kangari da aw ye a bɛna ta hakaja bɛsɛngɔniya kana don a la n tɛ karisa fɛ walima hakaja n tɛ nin yɔrɔ in fɛ o kana don a la to a tiɲɛ kana don a la mankutu tiɲɛ ani karatu kow kana don a la barisabu aw ka taa di yɔrɔ dɔ la ka yɔrɔ dɔ to yen an ka tila ka bɔ o koɲɛ kalama aw kana kɛ ten a y'a kɛ hakaja bafa ni kili cɛ bɛɛ lajɛlen ka dɔ sɔrɔ a la hakaja a kana pan dugukun na k'a ka dɔgɔ a ka kɛ tileden ye o tuma bɛɛ lajɛlen ka dɔɔni sɔrɔ a la n'o kɛra aw bɛ tɔgɔja sɔrɔ anw yɛrɛw na wasa wa fana malidenw na nisɔndiya n'o kɛra an bɛɛ lajɛlen ka jigisɛmɛ yiriba n'o ye Alahu Taala ye an na fataw don la o de y'a to a ye nin kangari da in kɛ k'a ka kɛ a kɛcogoya la PAM fana ye layidu di k'a fɔ n'Ala sɔnna a ma dɛmɛ min kɛlen filɛ n'a bɛna tɛmɛ ale ka sira fɛ ale bɛna kɛ jɛɲɔgɔnya ɲuman ye wa ale bɛna kɛ kala sira ye malidenw hakaja minnu mago b'a la tigitigi ka se ka a lase olu ma Nations Unies hakaja olu ka tɔn bolofara min bɛ ɲɛsin ko ɲɛ ma olu ko u bɛna kɛ seere jango ko in ka se k'a dɔdɔdɔ f'a kɛcogo ɲuman an ka commissariat à la sécurité an balimaw alimentaire olu ka ciden min tun b'a kɛnɛ kan
Monsieur Goita ale y'a jira k'a fɔ olu kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ Russie jamana nin kɔni hakaja nin damɛ dakɔrɔ la ni maa min ye fali bugɔ ni min ɲin kɔni bin a la hakaja k'a kin da la k'i y'a bugɔ dɔ delila k'a bugɔ o cogo kɔrɔ la ka tɛmɛ o de y'a tɔ minisiri ka ciden min tun bɛ yen a y'a jira k'a fɔ Russie jamana ni anw jɛla kɔni an balima i m'a fɛn min mɛn a la don min o bɛɛ y'a dɔ ye barisabu maa min ye anw don dɛmɛ kɔnɔ gɛlɛya fiyɛ kɔnɔ ka i bolo don anw kɔrɔ ka anw y'an ka Russie jamana don wa hali sini an balimaw dɛmɛ bɛ bonya dɛmɛ ye n'o tɛ dɛmɛ ka bɔ Russie jamana yɔrɔ la a tɛ kɔ tigɛ su ani tile o tuma a y'u fɔ k'u waleɲuman dɔn u ka nin baara in na a ma bala anw na barisabu ni maa ye nin kɛ min tɛ Russie jamana ye o de bɛ bala anw na nka ni Russie jamana y'a kɛ a danbɛ dakɔrɔ la a y'u fɔ k'u waleɲuman dɔn jamana faamaw tɔgɔ la a bɔra nafolo min na Ala ka caman baden fara kan u n'anw ka bɛnɲɔgɔnya teriya min b'an cɛ ya Rabbi Ala kana diɲɛ yɛlɛ an na Ala k'a kɛ hɛrɛ ni baden ye ya Rabbi an bɛɛ lajɛlen bɛ min ɲini kunnafoni Suwadu Bamakɔ wulada nin a fɔ b'a kun ye ale de bi aw bonya b'a la. An balimaw a bɛɛ n'a ta bamananw ko ten ko banfiladonnaba a bɛɛ n'a ta n'a tɛ siran kunkolotigɛlaw ɲɛ a bɛɛ n'a ta fiɲɛjala min bɛ ci k'o de bɛ digi a kunkolo la n'o tɛ maa nɔrɔ man di bafila la ten gansan kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ n bolo kɔrɔ an balimaw n'a to ye Suwadu Bamakɔ kun ye min sɛbɛn b'a ye a y'a jira k'a fɔ kɔnperesew olu ye maaw ye minnu n'a sɔrɔ u sen bɔra forobaca la ka sɔrɔ si ka senbɔli tɛ an balimaw u ka miliyari 18 miliyɔn 395 u k'o de bɛ jamana na subahanallahi an balimaw ko jamana ye taa ni ka segin caman fɔ u ɲɛna layidukanw kalo caman kun fɔra u ye hakaja layidu tako 2 n'a bɛ wuli ka bɔ yen an balimaw a si ma bɔ a sira fɛ i n'a fɔ u ka ɲɛmaa y'a ɲɛfɔ cogo min na hakaja Usumani Bɛrɛtɛ a y'a jira k'a fɔ miliyari 18 a n'a kunkanfɛn bɛnbɛn ni Mali yɛrɛ tɛ an kɛrɛfɛ jamana fɛn o fɛn bɛ yen minnu tun bɛ nin ɲɔgɔn na gɛlɛya kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen y'a ta sɔrɔ o tuma u bɛ Mali faamaw wele u ka olu ka tɔrɔmɔɲɔ di olu ma a bɛ kɛ sababu ye hakaja bi kɔrɔ sera u caman ma e ko dɔw yɛrɛ ni yɛrɛ ma bɔ wa nka a kɛra a bɛ kɛ sababu ye u ka denbayaw na u bolo la nɔ dɔɔni o tuma u b'o ɲini jamana fɛ jamana k'a d'u ma kɛlɛ tɛ wɔyɔ tɛ dɛ nka n bɛ nin sogo nɔfɛ a ye n ka nala sogo bɔ ka diya a ye min bila a ɲɛ o tɛ miɲɛtɔ kan ye dɛ o tuma ko kɔnperesew b'u ka sogo ɲini k'a ka bɔ ka d'u ma u b'a fɛ k'a du yanni u da waati cɛ kunnafoni lase sɛbɛnw ka ɲɛfɔla halisa u y'a jira k'a fɔ Joyila hakaja u ka marabolo ɲɛmɔgɔ a sugandira k'a kɛ Mali a ka kɔnsili min bɛ Lyon Faransi jamana kɔnɔ hakaja o danaya taara k'a d'a ma a taara yen nɔ hakaja a bɛ taa an ka danaya ka se ka o sabati yen nɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka a baaraw Ala ka olu kɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔna na forum min sigira an kunnafonidilaw tɔgɔ la hakaja min bɛ tali kɛ kunnafonidi baro min n'a sɔrɔ a tun bɛ sen na CICB kɔnɔna na n'a sigira juin kalo tile 3 ka se a tile 6 ma min n'a sɔrɔ laɲinibaw bɔra a kɔnɔ ka ɲɛsin kunnafonidilaw ka yiriwa baaraw ma an ka ɲɛtaa a n'an ka kunnafoni yɛrɛ a taacogoya kuraw an bɛ se ka diɲɛ sirike naani jamanaw hakaja ka se k'an suma ni olu ye cogo min kunnafoni ko nasira fɛ n'u ye fɛn fɔ an yɛrɛ ka fɛn fɔ min ka jugu n'u ta ye siɲɛ 1000 AES an k'an bolo di ɲɔgɔn ma anw kibaruya dilaw a sigira o hukumu de kɔnɔna na o de y'a to laɲiniba minnu kɛra sɛbɛnfura min kɛra o kɔnɔ anw ka maison de la presse anw ka hakaja denbajala tabaw u taara ka taa sɛbɛnfura in di min bɛ tali kɛ an ka premier ministre tɛgɛ ka ten ngami général de division Ablaye Mayiga a fana ko kuma in diyara a ye kosɛbɛ n'Ala sɔnna ma laɲini minnu kɛlen filɛ olu na fara anw kan ka se k'a dɔ jamana ka se ka kolo suma cogo min na ya Rabbi ko Ala ka se ka a bila o minɛ kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ya Rabbi Ala ka hɛrɛ ani baden Ala k'o k'an ye kunnafoni kuncɛla an balimaw a yirala les échos fɛ k'a fɔ maa 8 olu kɔni welela min bɛ tali kɛ Korofina Nord la olu ka polisiso fɛ an balimaw min n'a sɔrɔ siganamaw don wa siga yɛrɛ dɔrɔn kɔfɛ e ko ninnu ma jɔn a la wa barisabu u tun bɛ karatu kow la ka se ka to a jugu marifa tɔgɔ yɔrɔw ani ka taa se bataki langolow ani ka taa se karatu ko ŋanamu ko an balimaw ka se ka o kɛ hadamadenw na juillet kalo tile 19 baara in u y'a nun don polisilakaw fo ka n'a kuncɛ juillet kalo tile 23 la maa 8 kɔni tɛgɛ dara u ka ten ngami sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw kɔfɛ k'u bɛɛ lajɛlen taara ka taa di kiiri tigilamaw ma o tuma k'olu bila ka taa kogoba 4 ni ɲɔgɔn cɛ kasobo kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ jamana Ala k'a kolo suma Siana Takiyo a n'a tɔw maliden minnu bɛ yen walima journalistes ka fara olu kan an bɛ dugawu kɛ u kelen-kelen bɛɛ lajɛlen Ala ka bɔ n'u ɲuman ye jamana ya Rabbi Ala k'a kolo suma o de fana na dansigi
bi kibaruyaw la walima dua kun kibaruya bɛɛ lajɛlen la an seko kun ye kuma ye nin kɔnɔ Augustin ka jamakulu y'a bɛɛ lajɛlen bonya k'aw lasɔrɔ Yusuf fɔ ka taa se an balimaw min bɛ tali kɛ Sirifukɛ ma k'a fɔ ka walimadɔn Musa Hayidara min bɛ tali kɛ Nuhu Sibi k'a fɔ surakakɛ a fana bɛ bulon kɔnɔ min bɛ tali kɛ Grand Bila ale tun bɛ radio kɔnɔ ka kumakan sanuman sama ka bɔ a kɔnɔ k'o lase aw ma dua kun yɛrɛ bɛ Ala bolo Ala k'o jira an na